Anoula, Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o studio 6 ye. Nɛgɛ ɲɛ 17 o bɛ yan nɔ Washington DC Amérique faba kɔnɔ. Bi taara dodo kibaruyaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Duniya farajɛ jamanaw ka finitigi setigi jɛkulu n'o ye OTAN u ka lajɛrɛ min bɛ ka kɛ Vilnius Lituanie jamana na. An bɛna hakili jagabɔ kɛ fana ani tɔmɔni o lajɛrɛ kan ka fara politikimaw o ni dugudentɔnw ka fɛla i n'a fɔ farafina tilebiyanfan gun ka sɔrɔko jɛkulu n'o UMOA olu ka ɲangili wulili kan ka bɔ Mali kan ka fara hakili jagabɔ wɛrɛ kan n'o ye CEDEAO o ni UMOA kan Mali kan an balimakɛ Amadi Traoré fɛ ka bɔ Bamako an bɛna kuma fana Rasba o ka kiritigɛ kan Mauritanie famaw ye wele da Mali ma k'u ka segin ka don u ka jɛkulu kɔrɔ la n'o ye Saheli jamanaw ka jatigɛ wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na G5 Sahel ka fara an ka todunkanw nafa jumɛn b'u la farafina ani an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ka bɔ Bamakɔ Saka Traoré bolo ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni kumabaw ye k'a lasaw ma. Ayiwa n y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Vilnius n'o ye sigida ye ka bɔ Lituanie jamana na n'o bɛ OTAN walima NATO n'o ye farajɛw ka jɛkulu setigi finitigi jɛkulu ye ayiwa olu kɛlen bɛ ka ɲɔgɔnya dɔ boloda Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky y'a jira ko o waati bolodalen nin na ko ma kɛ a ka jamana ka doni o jɛkulu kɔnɔ k'o ye hakilinata ye VOA Bambara kunnafonidila Mariama Traoré ale bɛ a kunnafoni walawala ye an k'a lamɛn. Good afternoon. I think we are ready to start if you... Ko jamanatigi Zelensky ka kumajugu hakilina bɛ ka gɛlɛya lawuli ko kura jamanatigiw ka lajɛrɛ nin na. A ma mɛn fɔlɔ ɲɛmɔgɔw tun nisɔndiyara k'a fɔ ko Turki jamana tun labanna ka kɛlɛli hakilinaw labila ni Suède jamana ka sen donni ye OTAN jɛkulu la. A jɛkulu tɔndenw y'a yira k'u jigi b'a ka bɛnkan ka se ka sɔrɔ ko hali ni min da bɛna gɛlɛya ani fɛnɛ ka hakilinaw labila u ka lajɛrɛba in n'a bɛ wele ko sommet annuel o kɛnɛ kan OTAN jɛkulu fɛ. Ni yeta kilenenw ye don nataw la u ka jɛɲɔgɔnya an'u ka kɔkɔrɔndonni ka taa Ukraine jamana ma. Jamanatigi Zelensky tun ka yan ka Ameriki jamanatigi Joe Biden ye lajɛrɛ in kɛnɛ kan ka fara OTAN jɛkulu ɲɛmɔgɔba wɛrɛw kan n'a nana lajɛrɛ in kɛnɛ kan arabadon. Ko ladilan ɲɛmɔgɔw olu ye hakilina dɔw sigi sen kan ni k'o yira nga ko nin hakilina ninnu ma bila bɛda kan fɔlɔ n'a bɛna tali kɛ Ukraine jamana ka sen donni na OTAN jɛkulu la. Ameriki jamanatigi Joe Biden kɔni ye laseliw kɛ k'a ka surunadonni yira min kɛra ani OTAN jɛkulu ka ciladen cɛ n'o ye secrétaire général de l'OTAN ye n'a bɛ wele ko Jens Stoltenberg. Ukraine jamanatigi Zelensky kɔni ye a sɛbɛ a ka Twitter bɔlɔlɔ sanfɛ ko a ma lawasa sɔrɔ o koɲɛ la. Nin koɲɛ in a taabolo ka gɛlɛn kosɛbɛ wa a koɲɛ durulen don. Ko waati kɛrɛnkɛrɛnnen fosi kɔni ma di min b'a yira k'a fɔ ko ci labilala Ukraine jamana ma k'a sen bɛna don u ka kulu in kɔnɔ. Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ye nin fɔ. A ka kumaw kuncɛli la a y'a yira k'a fɔ ko nin hakilina minnu talen filɛ nin ye fanga ka dɔgɔn kosɛbɛ wa ko min dɛngɛnɛyalen tɛ. N bɛ nin kumakan in fɔ jɛ kan lajɛrɛ kɛnɛ kan. Lajɛrɛ min senfɛ jamanatigi Joe Biden bɛna tile 5 taama kɛ ka taa Europe gunkana la. Ni OTAN jɛkulu ka nin lajɛrɛba in de ye o taama kunba dɔ ye. Turkey and Sweden agreed today. Ayiwa halisa an bɛ to ni farajɛ setigi finitigiw jamanaw ka jɛkulu ni ka lajɛrɛ kan ni dɔw b'a wele ko OTAN walima NATO n'o bɛ ayiwa ka bolodalen don sisan Vilnius Lituanie jamana na o hukumu kɔnɔna na ayiwa an bɛna kuma ni Amadu Traoré ale ye politiki hakili jagabɔla ye ka bɔ Philadelphie balimakɛ i ni wula. Ani wula n balimakɛ. I ni ce o la ayiwa ni lajɛrɛba n'o ye NATO ta ye ale kun ye jumɛn de ye min bɛ ka boloda sisan ni waati kɔnɔna na Vilnius ye Lituanie jamana na. I ka ɲininkali diyara n ye n balimakɛ. NATO o ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ États-Unis ni Europe jamana caman jɛ ɲɔgɔn fɛ o ne Russie jamana kɔrɔ minnu bɔra Russie la jɛkulu la. Sisan u ka nin ɲɔgɔn ye Lituanie Vilnius o a sigi bɛnnen bɛ ka kuma u ka NATO ka jɛkulu bonyali ma. A bonyali o ne ka kuma kɛlɛ min bɛ sen na Ukraine jamana ni Russie la jamana cɛ.
dugu dama minnu fana bɛ fɛ ka fara neto kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka lajɛli kɛ olu bɛ se ka fara kan joona cogo min na o ka ni sigi ka fɔ in a bɛnnen de o de ma ka tila ka a wari ko o fana faranfasiya k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. Ayiwa e yɛrɛ fɛ kalan jumɛn bɛ se ka sɔrɔ ni lajɛba nin na waati min na Ukraine jamana o ni Suède u b'a ɲini ka don teliya nin tɔn nin kɔnɔ ka masɔrɔ waati kelen na Moscou fana bɛ ka yira ko nin tɔn nin bɛ ka bagabagali kɛ a ka dancɛ la barisabu Lituanie bɛ Moscou kɛrɛfɛla la e k'o de yɔrɔ fanfɛla la. Ne to ka bonyali a kuma Moscou la siran kosɛbɛ Irisi jamana la siran kosɛbɛ mais u ye bɛnkan kɛ ka fɔ ɲɔgɔn ye ko u kana Irisila f'u ɲɛna k'u k'u jija ne to kana se a ka frontière la n'o y'a ka dugu dafɛsigiw ye mais o ma bɔ sen fɛ Ukraine ne Irisilaka ni kɛlɛ in y'a to kɛrɛfɛ duguni fɛn fɛn bɛ yen olu bɛɛ ye ɲininkali kɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka don jɛkulu in na n'o ye Suède ye o ni Finlande ye o ni Ukraine yɛrɛ mais Ameriki jamana président y'a jira k'a fɔ ko Ukraine ko ma labɛn fɔlɔ ka don NATO la mais Suède o ta kun bloquelen don ne Turquie Turquie jamana ɲɛmɔgɔ bɛnkan dɔ tun b'a kuma kɔrɔfɔ dɔ tun b'ale ni Suèdikaw cɛ o kuma ɲɛnabɔ fɔlɔ hakili la ale fana bɛ kan k'i kan di k'a fɔ k'a jɛra n'a ye ko Suède ka don Finlande mun y'o Finlande jamana ye o kɔni olu ta o ɲɛnabɔra o bɛna fara NATO kan tile fila in na. Ayiwa nin cogoya la n'i y'a lajɛ yala hɛrɛ ni ɲinini bɛ se ka kɛ diɲɛ jamanaw fɛ Ukraine kɛlɛ ɲɛnabɔli ko la yala o bɛ se ka kɛ nin waati kɔnɔ barisabu waati na kɛlɛ daminɛnen farajɛ jamana tun y'a ɲini ka se ka bɛnkan sɔrɔ Rusila ni Ukraine cɛ o bɛ se ka kɛ bilen wa munna fana u y'u hakilina falen bi na. Sisan kow kɛcogo yɛlɛmana n'i y'a jateminɛ kɛlɛ in kan ka ban kɛlɛ in banni kuma ka sigi ka kɛ kan ka kɛ k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye kɛlɛ in ka ban mais k'a fɔ k'a bɛ ban sisan o ko tɛ kɛlɛ in a ma daminɛ ka ban sisan ko la fɛɛrɛw de tigɛra kabini kɛlɛ in daminɛra Ameriki jamana ni NATO ka jɛkulu olu fana y'a jateminɛ k'a fɔ nin kan ka kɛ fɛɛrɛ an bolo an k'an boli joona ka dugu wɛrɛw fara an yɛrɛ kan olu y'o fɛɛrɛ ninnu tigɛ ka kunda ko Irisi jamana ni Ukraine jamana bɛ kɛlɛ la donc sisan o dugu ninnu faralen Ukraine NATO kan olu bɔ ka gɛlɛn a la mais o ne Ukraine ni Irisila ka kɛlɛ o banni o kuma o fana kan ka kɛ a dama kuma de ye ka sigi ka fɔ kɛ ka tila ka garanti dɔw di Irisilakaw ma k'a fɔ an ka NATO ka bonyani a tɛna kasara lasi ma n'o o sigila fɔ ma kɛ ɲɛ tɛna sɔrɔ kɛlɛ in na. Ayiwa n balimakɛ i ni co la nin diyara n ye kosɛbɛ nin tun y'an balimakɛ Amidu Tarawele ale ka hakilijagabɔ ye ka ɲɛsin NATO ka lajɛrɛba nin kan an ka foli ba ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔ ko n'o ye UMOA ye o ye laseli kɛ kɔfɛ u ka ɲini kɔfɛ ko ɲangili wulila ka bɔ Mali furancɛ fanga kan Mali politikimaw o ni dugudentɔnw olu ye ayiwa u hakilina di u fɛla di a ko la VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bamako Mohamed Daɲo bolo ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. UMOA ka lasigi laban na ɲangini min tun talen don ka ɲɛsin Mali ma kabiri san 2022 o janvier kalo u ye o wuli Abdurahmane Jara n'ale kɔni bɛ parti la mun ye URD ye ale hakilinata ye mun ye nin ɲangini wulili kan ani a bɛna se ka mun de nɔgɔya Mali ko la an k'a lamɛn o kan. Yecogo fila bɛ a wulili na ne bolo a fɔlɔ a b'a jira k'a fɔ Mali hali n'a bɛ camancɛ fanga de kɔnɔ halisa Mali est un pays fréquentable sur la scène internationale a b'o jira sinon n'i y'a jateminɛ Mali autorités Mali opérateur économique Mali activité économique ma jɔ tile kelen k'a kun kɛ ni ɲangili ninnu ye donc ɲangili an bɛ se k'a fɔ a gɛlɛyaba ma se an ka jamana ma mais sur un plan diplomatique a diyara an ye parce que
jamanaw cɛla nin b'a yira k'a fɔ an ka jamana bɛ ka a yɛrɛ sɔrɔ halisa hali n'a bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔna la. Mohamed Traoré n'ale kɔni ye parti min tɔgɔ ko Union an kan bolo ni ɲɔgɔn ma o ɲamaba ye wa kɔsa in na a tun bɛ kula minnu ko non au référendum ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲangini ninnu u mana gansan nka u wuli fana o fisayara kosɛbɛ sabula a bɛna jamana lafiya kɛrɛnkɛrɛnnenya musaka ko o ta fanfɛla la. Mohamed Traoré. Ɲangili ye gɛlɛya de ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲangili tɛ na ten, a bɛ na gɛlɛya dɔw de kɔfɛ. Ni nin ɲangili ninnu wulila ka bɔ yen Mali ni EUMA mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, an bɛ se k'a fɔ o ye tare tare, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni nɔgɔya camanba ye ni Mali autoritéw sela kɛcogo la. Ka d'a kan EUMA ye nafolo bon de ye, ni ko i b'a ta k'a lajɛ musakakoba de bɛ jamana in na bi. Donc an ka jamana marabagaw n'u y'a ta k'a da u ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ filɛcogo ɲuman na, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ sɔrɔw yiriwa ka gɛlɛya caman nɔgɔya. Nɛnɛ Jalo n'ale kɔni bɛ société civile la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ɲangini wuli ko kɔrɔ b'a la k'o de ye k'a fɔ an bɔra ka kalafili min kɛ ka ɲɛsin sariya sunba ma o b'a yira k'a fɔ Mali cɛmancɛ fanga mɔgɔw kɔni u bɛ sira kan sira min n'a a bɛ taa ni Mali ye fo kalafilibaw la mun bɛ na ni président sigiba yɛrɛ ye. Nɛnɛ Jalo. Ɲangini ninnu wulilen ka bɔ Mali kan a bɛ taamasiyɛn ɲuman de kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali mara taabolo o ye cogo jamanatɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO jamanaw fɛ. Hakili la o bɛ se ka tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ɲɛmɔgɔw ni malidenw sera ka dalilu minnu bɔ référendum ɲɛnabɔli ko la k'o vote kɛ calendrier électoral a bɛ tali kɛ olu bɛɛ sigilen sen kan. Donc a b'a yira k'a fɔ ne ka hakilina na k'a fɔ Mali bi ka taa taasira mun fɛ Mali jɔlen don et puis malidenw bɛnna minnu kan n'o ye réforme ye o ko o baara bɛ ka sabati. Donc Mali bi ka taa progressivement vers le retour à la constitutionnalité. An b'a yira k'a fɔ ni ɲangini ayiwa sisan an bɛna kuma falen dɔ kɛ ani Hamadi Traoré n'ale kiritigɛla kɔrɔ ye ayiwa politiki hakilijagabɔla dɔ fana ka bɔ Bamako ayiwa aw bɛɛ b'a dɔn duniya farafina gun tile biyanfan jamanaw ka nafasɔrɔ sira o jɛkulu ka ɲɔgɔnye dɔ kɛra a ma mɛn u ye maa kura sugandi ka kɛ a ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Nigéria jamanatigi ye. O hukumu kɔnɔna na an bɛna kuma ni Hamadi Traoré ale bɛna hakili la. N balimakɛ i n'u la. I ka kɛnɛ ayiwa an yɛrɛ b'a fɔ cogo jumɛn CEDEAO u ka lajɛrɛba nin kɔfɛ u ye laseli dɔ kɛ o laseli kɔnɔna na sisan ne b'aw ɲininka aw yɛrɛ hakilina e fɛta ye jumɛn de CEDEAO ka wale nin na ka fanga dafiri kɛlɛbolo dɔ sigi sen kan marabolo kɔnɔ ani fana Mali seginni ni marabolo sigicogo ninnu kɔnɔna na e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la? C'est la réunion de la CEDEAO et c'est une bonne chose. Chaque fois se réunit, les chefs d'État se réunissent, discuter sur le problème de nos États membres. C'est aussi une bonne chose. Évidemment, il y a une cassure entre la CEDEAO et le Mali. C'est comme si vraiment il y a une rupture, une petite rupture. En tout cas, la confiance est un peu rompue à cause des sanctions qui ont été prises contre le Mali. Et le peuple malien n'est pas très content, effectivement. On comprend ça. Maintenant, la réunion qui s'est tenue récemment... I bɛ hakɛ to an ka lamɛnnibaga caman bɛ bamanankan de mɛn i bɛ se ka ɲɛfɔ na todunkan na bamanankan na. Bon, ne ka bamanankan man di kosɛbɛ. Ayiwa. Je vais me débrouiller n ko. Chef d'État ninnu o ka réuni o ka ɲi. A ka di bɛɛ ye. Kosɛbɛ. U ka discuter an ka problème na
ka solution ɲumanw ta min bɛ bɛɛ nafa parce que surtout décision minnu bɛ an nafa an b'o de kɔfɛ réunion dɔrɔn ti fɛn ye ni n'a ti peuple nafa maintenant conseil na o ye réunion min ta ka fɔ Mali kan ko o bɛna force dɔ sigi cinétique, une force cinétique même si c'est la ministre m'a remplacé. Bon, on go au problème gagné. Parce que déjà, le Mali a demandé qu'au ministre Makata. Ministre a 10 ans au bien. L'uniquement c'est le monde entier bête de balle, force bête de balle, n'a pas qu'on c'est tout le monde. Au force on vient 10 ans. Bon, on a vraiment aucun résultat, mais ça n'a pas été très fameux. On a demandé le retrait de la ministre au Qatar. Le Conseil de sécurité a unanime tous les 15 membres ont bien voté pour effectivement pendant le Qatar jusqu'au 31 décembre. Et si maintenant, au lieu de l'Inasigi, ils vont faire une force, même si le ministre va remplacer, ça c'est une vie de l'œil. À tout moment, il quoi. Parce que moi, je ne sais pas, nous, je sais qu'en force Sigi, même le ministre m'a bon. Aïwa, Ninjara, un conseil. Et puis, force ni. Aïwa, au bête le ministre là. On veut faire la force ni Sigi. Au bête. Aïwa, initié là, Ninjara, un conseil. Nintuya Balmake, Amidou Traoré, n'allez tu critiquer la Koroye. Ka bɔ Bamako ani hakili jagabɔla do politique sira fɛ fana. Afrique ni VOA Afrique una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa halisa Malikura jɛmukan o bɛ sen na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako n'a laminiw na an bɛ sɔrɔ fana Tomiɲa radio parisien fɛ fiɲɛ turukala 90 o ni Tomi segi kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ siraw fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o ye an ka Facebook page VOA Bambara. Halisa aw bɛ Malikura de jɛmukan kan sisan an bɛ segin ka na an ka soba kɔnɔ an bɛna lajɛ ko rasba u ka critique ko o bɛ cogo jumɛn na VOA Bambara lasigiden George Atino bɛ a kunnafoni lakala an ye an ka lamɛn. Commune 4 tribunal la Rasbat ja o ɲɛgɛnnen bɛ a kanubaw caman duloki disi la. CDR ɲɛma ale nɔminɛlen do sabula tun y'i kanbɔ k'a fɔ ko minisiri ɲɛma kɔrɔ Sumailu Bube Mayiga ko ma fatu nka ko a fagara de. Nka kitiso y'a jira k'a fɔ ko o kiti hokumu kɔnɔna la ko Rasbat ko a jalakibali do. Nka o bɛɛ n'a ta cɛ in ale bɛ to kaso la. Sabula nɔminɛlikun wɛrɛ o ɲɛsinnen do a ma ni o ye association de malfaiteurs ye ko ani ko jugukɛba dɔw k'olu ye jɛɲɔgɔnya dɔ kɛ. A kanuba dɔw i n'a fɔ Philippe ale fɛ u ka nisɔndiya o ma dafa. An taara communiqué la a fɔra ko Baci bilala mais an kun ɲinɛna k'a fɔ ko dossier kun ye fila ye quoi mais ani jɔnjɔn bɔra Bube ta in na an kulela ja ko dɔ fana bɛ kɛrɛfɛ tuguni an ka président ni Rasbaci an ka alimami ni Rasbaci an ka nisɔndiya a bɛ tan ta fila la quoi Mali ko do yara Maliyɛn yɛrɛ kuma dɔw dusu bɛ kasi nisɔn bɛ ja an fana bɛ ten de an dusu kasilen don an nisɔn ka di dɔɔni. Ka fara Rasbaci kanubaw kan politikima dɔw olu fana senfa ka se kitiso la ka jira k'a fɔ k'u bɛ Mohamed Yusuf Bachili a jukɔrɔma dondo. Isa Kaojim ale olu dɔ ye ale fɛ Rasbaci jalakibali o jiralen kitiso fɛ o ye bɛjɛ fanga ka sebaya de jira.
asa ye wulikajɔ min kɛ ani a bilali min kɛra an bolo hɛrɛ de don mais le combat continue. Le combat c'est la liberté, c'est la démocratie, c'est le retour à l'ordre constitutionnel. Jamana ɲan bɛɛ de ta ye. Donc c'est vraiment une victoire de la liberté. An bɛ CDR fo. Kiti jaabi bɔlen kɔ Rasbach kanuba dɔw olu kunda MCA kasobonba kan ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛna se ka u ɲɛ da CDR ɲɛma kan. Nka waati damadɔni kɔfɛ u ni lakana tigilamaw ka kumaɲɔgɔnyaw banni bɛɛ taara so. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. Halisa farafina guna an bɛ taa Sahel mara fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnna Mauritanie n'o jamanatigi ye Mali deli ayiwa bi tarata don k'a ka segin a kɔ ka farafina tilebiyanfan jihadisi kɛlɛbolo kan ani fana Sahel finitigi jɛkulu n'o bɛ wele ko G5 Sahel ni Mali bɔr'o kɔnɔ salo. VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a kunnafoni lakala ye an ka lamɛn. San 2021 Tchad jamana tun ka ka farafina tilebiyanfanw ka kɛlɛbolo G5 ɲɛmɔgɔya di Mali jamana ma. Nga o ko ma se ka bɔ a sira fɛ i n'a fɔ Bamako y'a lase cogo min na ni ka bolokɔni tura kan. Bamako y'a yira o senfɛ ko Faransi de nɔ bɛ nin ko in na. N jigi kɔni b'a kan k'a fɔ ko nin tagali in bɛna lateliya. Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ale de ye nin lase a ka laseliw senfɛ Nouakchott Mauritanie jamanatigi don. A ka fɔla ko nin hakilina minnu taara Mali jamana furancɛ fanga fɛ n'o ye Faransi kɛlɛcɛw ka kɛlɛbolo tɔ laban minnu tun bɛ Mali jamana kɔnɔ kɛli ye ka bolominɛw cɛ ni ka Mali jamana labila n'o ye Barkan kɛlɛbolo ye o min tun talen don jadi jɛkulumaw kɛlɛli kama Mali jamana kɔnɔ. Kɛlɛ min filɛ nin ye Sudan jamana kan a kuɲɛw taabolo nimisa ka bon kosɛbɛ. A kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba de don an ka jɛkulu ka baaraw taabolo kɔnɔ ani ka dɔ fara u ka wulikajɔw lateliyali kan min fanga dɔgɔyalen don an ka marabolow kɔnɔ nin waati ninnu na. Yɔrɔ min taabolow fɛkɛyalenba don ka kɔrɔ a ye nin lase ka taa Sahel marabolo kɔnɔna u kolagilanaw ma ko diɲɛ jɛkulubaw bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ walasa ka se k'u ka dɛmɛw ani yiriwali baara fan bɛɛ lajɛlen na jɔ ni marabolo kɔnɔna ninnu na. G5 Sahel n'a sigilen don ni Mauritanie, Tchad, Burkina Faso ani Niger jamana fɛ sigira sen ka san 2014 waati ni u ka kɛlɛbolo ye min ka baara fanba tun bɛnnen don jihadisiw kɛlɛli kama n'a bɛ wele ko force anti-jihadiste nanzarakan na o farala kan san 2017 o waatiw la. Ayiwa halisa Bamako ye ayiwa todunkan o yiriwali o bɛ kɛ cogo di a bɛ ɲɛnabɔ cogo jumɛn Mali kɔnɔ nafa jumɛn bɛ Mali kan o yiriwali siratigɛ la. VOA Bambara lasigiden Bamako n'o ye Mariam Kuyate ale ye ɲinini tɛngunen k'a la ani dɔw ye kuma falen kɛ a ko la an ka jɛ k'u lamɛn. Kan ko kan nafa jumɛn de don a fɔli kan yɛrɛ fɔli nafa jumɛn de b'a la jamana kɔnɔ an ka kan na an b'a fɔ nafa de ma ko ɲatɔnɔ awɔ ɲatɔnɔ jumɛn de bɛ kan fɔli la mɔgɔ ka jamana kɔnɔ ka kɔn o jaabi ɲɛ a ka di n ye ka dakurunya 2 de di kan yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ ayiwa Mariam kan ye mɔgɔ yɛrɛ ka kan ni fɛn min ye dɛ o de bɛ wele ko kan an bɛnbaw ye tɔgɔ di a ma ka bɛn o kɛcogo de ma ɲatɔnɔ jumɛn de bɛ kan na n'o ye nafa ye n'i bɛ ka baara kɛ n'i ka kan ye ka kan dɔrɔn ta k'a fɔ ɲatɔnɔ min bɛ a la o de ye i bɛ kɛ fabaden ye fɔlɔ o kɔrɔ kan fɔla ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min tigɛlen tɛ a ba la ɲɛjugu ɲɛɲuman a tigɛlen t'a fa la ɲɛjugu ɲɛɲuman o kɔrɔ a b'a to fana i b'i yɛrɛ de lɔn fɔlɔ y'a ye kan ɲatɔnɔ jamana kɔnɔ a bɛ jamana ka yɛrɛtigiya de kofɔ a bɛ jamana ka yɛrɛ dɔn de kofɔ. Ayiwa an ka kanw an kɔni tɛ se ka fɔ ko u ma don ba la sabula u bɛ fɔ Mali jamana kɔnɔ ka caya nka mun de kan ka kɛ yaasa an ka kanw olu ka kɛ baarakɛminɛnw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An ka kanw u talen don ba dɔ la an bɛ a tile kɛ tile de bɛ wele ko émission an b'a émission kɛ kumabonw na n'o ye radio ye
fanga tɛ marifa jɔ an na ko an kana na an ka kanw fɔ an b'a kɛ k'an denw fana lamɔ du kɔnɔ fanga tɛ marifa jɔ an na ko an kana na o kɛ yɔrɔ o la u y'a ta ba la o ka se fo an bɛ a fɔ u tɛ anw kɛlɛ an kan ka min kɛ an ye o wa bɔ fɔlɔ a bɛ bila sigikan de kɔnɔ fɔlɔ n'o tɛ kɛcogo t'a la hali ni fanga b'u la n'a ma bila sigikan kɔnɔ kɛcogo t'a la awɔ ka da k'a bɛ labaara kurundu dɔ de kɔnɔ sariya dɔ de kɔnɔ o la sigikan de bɛ diɲɛ di a ka kɛ ala sɔnna a ma ayiwa a bilalen bɛ sigikan in kɔnɔ fɔlɔ maintenant a bɛna labaara daku ni daku minnu na sisan sariya sinfɔman dɔ de b'o o danna tigɛ a bɛ fɔ o ma ko loi organique o de bɛ o interpréter sisan o de bɛ o bɛɛ définir. Ayiwa o kɔ an y'a ye jamana di nɔnɔw minnu yɛrɛ kan ka taa jamana kunkankow fɔ kɔ kan an y'a ye olu yɛrɛ fɛnɛ ni ka kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ nanzarakanw na e ka yeta ye mun ye o koɲaw kan. Ni golofina tɛ i tɛ nin ye yɔrɔ caman dɛ e ka to fasokanw fɔ kɛnɛw kan u bɛ dɔ de fara yanga kan sa u tɛ foyi bɔ i la nka a ma nɔgɔn anw ma an k'a dɔn ka da kan an kɛra système dɔ de produit ye faso kanu b'anw na dɛ nka a bɛ anw yɛrɛ kun na ko an kan ka tɛmɛ kan dɔ in de fɛ walasa anw yɛrɛ ka jate kan ye k'a sɔrɔ o kan in dɛ ni lamala n'o ye faransɛ ye dɛ duniya tuma dɔ fana kun kɛra olu fana tun bɛ sanmɛya k'o kan fɔ tuma min na u tun bɛ bolokɔnɔmɔgɔya la latɛnw bolo ani siya wɛrɛw bolo quoi nka u nana ni mɔgɔw de ye walasa ka conscientiseliw kɛ k'a yira kan bɛ komi i ba de kan bɛ komi i fa de n'i y'a fɔ duwawu de don tinki de don olu ye ni technique de labaara walasa ka tubabudenw lakunu. Ayiwa sisan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. A kɛra nisɔndiyako ye AS Real de Bamako dagayɔrɔ la Jikɔrɔni para kunun tɛnɛ juillet kalo tile 10 san 2023 bari sabu AS Real de Bamako de kɛra ŋana ye champion min bɛ cɛ kɔrɔbalenw kofɔ senatɔlɔntan kunda Mali la. Mali senatɔlɔntan ɲina saison 2022-2023 kuncɛlen jɔyɔrɔ fɔlɔ kɛra AS Real de Bamako ta ye. Jɔnjɔn dira a ma senatɔlɔntan fédération ɲɛmayaso fɛ i n'a fɔ a bɛ deli ka kɛ cogoya min na. CFA wari miliyɔn 20 chèque ka fara jɔnjɔn kan Real y'o sɔrɔ ka bɔ senatɔlɔntan fédération yɔrɔ. Nisɔndiyako kɛrɛnkɛrɛnnen Emile Kone fan fɛ Real senatɔlɔntana. Nin ye ne yɛrɛ titre fɔlɔ ye Mali kɔnɔ. Sunɔgɔ tɛ sun na dɛ. Ah sun na vraiment la fête va continuer. On va aller à la maison fêter aussi avec la famille. O nisɔndiya kelen don AS Real de Bamako degeli karamɔgɔ Nuhum Jane bolo. Real bɔra gɛlɛya min kɔnɔ salon n'i y'o ta k'a lajɛ sisan mɔgɔ si tun tɛ se k'a fɔ ko ɲinan ko nin bɛ kɛ fɛn bɛɛ faralen don ala la n bɛ ala fo n b'a barikada an y'a fɔ joueurs ye u k'a ɲinan fati kɔ k'u concentrer sur l'essentiel l'essentiel ye jumɛn o de ka moyen bɛ kɛ pour que sanfɛla in kana se ka minɛ an na. Real tora sanfɛ fo kana championnat kuncɛ hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛyaw yera Bina Fusila Real supporter tɔn ɲɛma. A tun gɛlɛyara Real fɛnɛ bolo komi a gɛlɛyara équipe ninnu bɛɛ bolo kelen kelen cogoya min na mais anw ta anw y'a jateminɛ k'a bila farikoloɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la bi ka di la a bɛ se ka kɛ sini man di la mais n'i yɛrɛ sɔnna k'i bolo da i dusu kan ka baara kɛ a bɛ ɲɛ musalaka t'a la an y'an tɛgɛ de di ɲɔgɔn ma bɛɛ jɛra ka kan kelen fɛnɛ fɔ. Maître Famagan Dambele AS Real de Bamako ɲɛma da sera a ka laɲini dɔw ma. N nalen na Real kunna ko objectif dɔ de bɛ n bolo il faut que cette année n ka kɛ champion ye ala y'o nɔgɔya n ko n ka coupe du Mali fana ta mais ala m'o nɔgɔya an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ k'an ŋaniya kɛ kelen ye saison ɲana yɛrɛ de laɲiniw sabatira. Mamutu Touré Bavieux Mali senatɔlɔntan fédération ɲɛma kɛnɛ kan a ye foli kɛrɛnkɛrɛn lase. An bɛ clubu bɛɛ président fo nin kɛnɛ kan yan aw journalistes fana an b'aw fana fo ka supporters bɛɛ lajɛlen fo ɲinan Real min kɛra champion ye an bɛ a fana fo k'a fɔ a y'a ka titre mérité Joliba kɛra vice champion ye Isfas kɛra 3e équipe bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn participera an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ni jɔnjɔn in bɛ AS Real de Bamako ka jɔnjɔn dafa 4 na championnat kunda Real ka jɔnjɔn laban tara san 1986. Ayiwa n balimaw ni bɛna dan sigi an ka bi jamukan na jamukan ni an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kan ani Mali kɔ kan jamukan labɛnna aw balimakɛ Sɛk Coro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Bob bolo ni jamukan lasara aw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.